An balimaw, aw bisimila Mali Actu don kibaru kɛnɛ kan. Bi kibaruya m'an bolo ka da kulo kan, o de k'a fɔ juin kalo tile 25 kɔnɔna la, Balamadugu, n'o bɛ Segu mara la, yenkaw fɛ yen nɔ, kulu yɛlɛmana ni mɔgɔ 17 ye, n'o kɛra sababu ye ni mɔgɔ 9 kɔni tora a la. Kunnafoni min sera ma, o y'a yira k'a fɔ arabadon juin kalo tile 25, kɛrɛnkɛrɛnnenya la 6h30 wagati, kulun dɔ de yɛlɛmana ni a kɔnɔmɔgɔw ye. A yirala k'a fɔ mɔgɔ 17 de kɔni tun bɛ kulu in kɔnɔna la, nka an b'a yirala k'a fɔ ko mɔgɔ tɔw bɛɛ kɔni sera ka bɔ, fo n'a kɛra mɔgɔ 9 ye, n'olu ni tora a la. An ka jamana minisiriso, n'olu sigilen don tagama kɔni ko ɲɛnabɔli kama, olu y'a yira k'a fɔ u bɛ nin wale ɲɔgɔnna ninnu kɔn kosɛbɛ. Ni minisiriso ɲɛmaa kɔni yɛrɛ y'i sinsin yɔrɔ min kan, o de ye k'a fɔ ko mɔgɔ minnu ka taama bɛɛ kɔni bɛnnen don ji sanfɛla kow ma, ko a bɛ welewelelikan bila u bɛɛ lajɛlen ma, u ka jateminɛ kɛ sariya minnu sigira walasa nin taama in kɔni ka se ka kɛ a kɛcogo ɲuman na, k'u ka u jija u ka labato kosɛbɛ. O sariya dɔ ye ka kulun kɔnɔ minɛnw kɔni jateminɛ k'a lajɛ kulun bɛ se minɛn min kɔrɔ, k'o minɛn de ta. A dɔ wɛrɛ fana ye ka kulun kɔnɔ mɔgɔw kɔni jateminɛ walasa mɔgɔ kana caya kulun ma. Sariya wɛrɛ fana bɛ sa ko mɔgɔ kɔni ka jateminɛ kɛ wagati cogoyaw la yanni k'i kɛ ji kan tentɔ. Sariya laban yɛrɛ ye mun ye sa, ko kulun kɔnɔna la, yeelen kan ka k'aw bolo yen nɔ, a bɛ fɔ mun ma ko gilet de sauvetage, n'o ye fini ye mun kɔni bɛ ji bali ka taa ni mɔgɔ ye, k'o kan ka kɛ kulun bɛɛ kɔnɔ kelen kelen. Nin minisiriso mɔgɔw kɔni y'a jira k'a fɔ k'olu dalen b'a la kosɛbɛ ko tagamakɛla ninnu bɛna lajɛ cogo sugu bɛɛ la walasa ka se ka nin sariya ninnu kɔni labato. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan, o de k'a fɔ Kerisigane, n'o bɛ Yelimani mara la, mankanba wulila yenkaw kɔni fɛ yen nɔ dugutigi sigi sababu la. Kunnafoni min sera ma, o y'a yira k'a fɔ juin kalo tile 23 kɔnɔna la de, Kirisiganekaw fɛ yen nɔ, mankanba kɔni wulila dugu kɔnɔ mɔgɔw cɛ. A yirala k'a fɔ nin mankan yɛrɛ kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko denmisɛnninjɛkulu dɔw de wulila k'a fɔ k'olu ma sɔn fiyewu dugutigi kura ka sigili ma, ko sabula dugutigi min b'olu bolo u ka dugu la kaban, k'o bɛn n'olu ma. Nin ko in bɛɛ de senfɛ sa, ni dugulamɔgɔ ninnu kɔni karila ɲɔgɔn na, n'o kɛra sababu ye ni mɔgɔ 5 kɔni banana kosɛbɛ. Wa a yirala k'a fɔ bolimafɛn caman kɔni jenina, kɛrɛnkɛrɛnnenya la motow ani mɔbiliw. An bɛ yɔrɔ min na ko bi, an b'a yira la k'a fɔ mankan in kɔni sumara, wa dugutigi kura in fana kɔni sigira a sigiyɔrɔ la. Kunnafoni wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan, o de k'a fɔ juin kalo tile 20 kɔnɔna la, cɛkɔrɔba dɔ de kɔni bɔnɛna ni na binkannikɛla dɔ fɛ Sangarebugu la. Kibaruya minnu sera ma, o y'a yira k'a fɔ lakanabaliya kɔni ɲɔ ɲalen don Bamakɔ sigi na sisan kɔni kosɛbɛ, sabula an bɛ wagati min na i ko sisan, a yirala k'a fɔ sonyɛniw bɛ ka caya, wa ko fagali yɛrɛ bɛ ka kɛ fan bɛɛ fɛ. O de kɔni sababuya la sa, juin kalo tile 20, tilegan dere dere fɛ, cɛkɔrɔba dɔ n'ale kɔni tun b'a ka foro la, n'a bɛ k'a ka baara kɔni ka kɛcogo la i n'a fɔ a b'a kɛ kɔrɔlen cogoya min na, a yirala k'a fɔ binkannikɛla dɔ de kɔni taara bin cɛkɔrɔba in kan ni ka muru turu a la. Nin wale jugukɛla in kɔni tun bɛna tila a ka baara la tuma min na, cɛkɔrɔba muso de nana bɛn n'a ye, ni o kɛra sababu ye ni binkannikɛla in kɔni bolila ka taa. An bɛ yɔrɔ min na i ko bi, sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na walasa ka se ka binkannikɛla in kɔni minɛ, o ni k'a dɔn fana a ye nin waleya in kɛ kun min na. Kunnafoni kuncɛ la, an b'a yira la k'a fɔ juin kalo tile 25 kɔnɔna la, sirabakan kasara dɔ senfɛ, mɔgɔ kelen kɔni ni tora la, wa mɔgɔ 74 fana kɔni banana. Kibaruya min sera ma, o y'a yira k'a fɔ juin kalo tile 25, Kucala dugu yɛrɛ kɔnɔna la, mɔbiliba dɔ ni finitigiw de tun b'ale kɔnɔ, an b'a yira la k'a fɔ o de kɔni yɛlɛmana n'a kɔnɔmɔgɔw ye. A yirala k'a fɔ nin yɛlɛmani in kɛra sababu ye ni finitigi kelen ni tora a la, wa finitigi 74 fana kɔni joginna. Mɔgɔ bananen ninnu yɛrɛ la sa, a yirala k'a fɔ mɔgɔ 15 kɔni bilala ka na Bamakɔ, wa mɔgɔ 5 b'olu la, olu joginnen don kosɛbɛ. An bɛ yɔrɔ min na i ko bi, sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na walasa ka se k'a dɔn fɛn min kɔni kɛra nin kasara in sababu ye. An balimaw, ni kibaruya nin de tun b'an bolo k'a lase aw ma. Aw ni ce aw ka kulomajɔ la. Aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.